anu sonjale be aw fo ka awalnyimando ka sangane ni dogo kunkura yi anundo toye mi aywa ne ra ke dogo kunkura yi saw ala ko so bayra ka fo ka awalnyimando la karaji manvina ni sanya mina mate kalo jate ko doble ola ame e kanumba fo ko awalnyimando e dogo kun damno do sango abena fo nek nya blamna mi ngono ote biye araba yi e janvier kalo klem woni kele samba flane mu woni worodo ka kanumba bele jene fo maliko na ani maliko kan lela ko yete o to ano o jamuna ngala ko yete bamana ko koni surantere yi san keme situlu bara kono ko akoko lebe bo cheno wa aywa Samaira aywa yere nyabe kan chukula so bitain amasiga jelimso ka amasiga bonyo na so ma na Samaira cheno ko ri jatigu ye shewni kamu chamandi anake ni so wele ko judo kunu 20 janvier la 20 janvier odo ay sora su mangutu fo chendo ka sora su ka tasi blau kuye ka jelu kamne chendo yaro Samaira ka foli la meba je kuluma obebe kono ani maliko ka sigatola fe sigilo no jabara nkoro ni sanga nkoro na abu bela jele foka fo ku ubisimla ka jemu ka mandi so ma dunu kene sanfe jemu ka mbe boga yuru la sheri fla tele jabara ni sanfe ka dam netene na katabla fo alamsala nege kanye tan katabla kanye tan kilina aya ubisimla lala kuyati na bo chogola jemu ka ante akokorodo nanga deme ma jokulu ye te basi aywa anga deme ba jekulu ulute do were o Samaira nubo soleil mauto ugatezara ore bambolo biso madaina amo premier minga soroka singana obebe tezara amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nele bara ni ni infusé ka jikala ka ke teka unele Tiens mon père dites-moi ani mbo gundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye to ko jara te zara te o ka te ni abi sampi sababo ni ke wore be ni ya gila kura ka segi kana na ka ke gurgo wa ne ba infusé de mi ha même bien ya cliquer appelez moi ou adema on est bien jokate la higa so za gole be felife ngade jama jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena budji e Allah farafidenu jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena mudunchi Allah lala kuyati Samaira ni yechen maledon jene ka duo ko ni ke fenfen lala kuyati adola okone oyanga tai nambora ula ante anga clip du jour Samaira o kun follow yaro nambora tezara la anga clip du jour kun follow agla zigiri na makirido o amta bangoni jengene bugula o siginya onye almami de odaka almami de o anga imamu Muhammadu na makiri ala lahara sosmai anislam me furo belajeni ale denge jangina na makiri ni mafli ale do odo aka no bla make ande ango nyamada doni kasoro kana kuna funi malanda obebe ubi juya umangi juya dakansate ubi juya umangi juya dakansate Basitande salamu alayka madani de diganya ngara fila ayatu nega bani wele do biganya ngara do unamanga niji madutu manogo bauti bo
Yagina bo jagine dunya kuma fo dongele utemena ya Sila medine gwa kumbingo la do kadoni mauto sunogola haidara di do no koro agana bi uyanyoni uyigela nimbela gwa mabi alati soni gwa kabi haidara yikanto jamabe mapokwa imi beka dilala ya Ngambala laidu woro ikikile minu sona olunana minu nana wasagera oludi taibi Mawolu jugu ya munekama ko ala ego ya mingi Nonde mafenge Mawolu jugu ya munekama ko ala ego ya mingi Nonde mafenge Uyinani uyikele Unata be vensi marisi doyara Wajulu kela gasadita aforla amma mwalimuna Sispa sombe temena ya Angasulata bete mena ya Nibe kofe sante ujora Kala yoro jora Izinu jora idara Sheriff la tele kunga dinye la minibi Ubi juya umangi juya Dakansate Ubi juya umangi juya Dakansate Sanogo nyangara file La pena ma juguyate e man na kansa ay juguyate da kansa e nyonte nela kuyate mimi mfuye e bi kunya soro kuma wera fo me choroba nyuma yado ngalala kuyate obenata zikiri jangene na makriko ko oba juguya muna kwa ye munge afo jangene ye ko ko femba o fufukan ukacha nela kuyate ni be maunye nela kuyate bi sinka chama de me ola afo jangene ko akado ke choroba yi awo ambela jilinga do be chokoro amina ya amina samaira ola sante kuna fun balada ele anga dagele kan bako ko tole ndo na fun kula ni watina odo o stratika fe la dala kula adam ne isorda odo na isorta samaira bai ka fo kunu o madugo maliche ni musula metalike anga sora suwe anga finitigu oluka tokola don kerengene ni 20 janvier utako bior nduruna o nyana jaw kera mali fantan nan bela jilimfe tendo lala kuyati ni ataga lage mi metalike ba maliba lala kuyate anga wulumasiri tabau nakadiye afo anga chefni tabau lala kuyate oye sambiora anuduru soro koi ako lala kuyate sambiora aniduru ako ote yafma bala klebiora aniduru ye ako usiratika lala kuyate na manya ka fo diliko oblaka gele dongile nyaganye usiratika lala kuyate kuno kono mimi mfoye mari jamana fanta anane bla jenefe dugukulo asebe korongwana ako lala kuyate bulo fakira minta kan ode faba ye ako bawni ya ataka lage nala kuyate o keneba o sigila yaf mabala on nyere fe ya nala kuyate mimbe talike yaf mabala franjera fa manyama ba nala kuyate nakadi officier suprême des armées général d'armée Assimi Goïta nala kuyate général militaire kurubadi nkonana nala kuyate baro bela jene bonya kunta me kadi ama nala kuyate kafara akan bali jamana gouvernement ko tigi gale fana kuntedi kafara yaf mabala franjera fa wasabulu o fana manyama nala kuyate fa
se yafuma bala ministre chamama kerenganya ma yafuma bala général de corps d'armée Sadio Kamara finitiku ka ministre odo lala kuyate nega nyeta temene ne sanga ni miniti tan fla bonyongo yi lala kuyate mi betali ke fanya fama nyama ba général d'armée Asimi Goita asira keneka lala kuyate akabara kumfolo okera kasika tashi blake kanye shinja fuma bala chef ni tabaomo lala kuyate munungono ni onitora jamana kuma boli baraula ninga sura kalaba mali jamana drapeau uka fini vana ninka yafuma bala ka yele ni mali John Dali lala kuyate akasura kamnu salo ko kuma ko revide troupe lala kuyate ni ataka lage obraje blele teme ko fe mi metale ke chef d'état-major général la Umaru général de division Umaru Jara ale ka korofota jamanya ma chwala lala kuyate aye wali manota kanye shinja fuma bala wul masita ba tanu durubo nyongoma lala kuyate mi ngoni yafuma bala kasangano okawulika John Jijawiye kano fetuke ula lala kuyate sifa wari o shegi nakadi eklo nyelejo miliyarita ani wuluvla ani akunganve lala kuyate utara kadi Sadio Kamara mo lala kuyate agake yafuma bala kasiga maunye jiche lala kuyate filia musoni yafuma bala yatimedun munu faunu otura jamana kuma boli baraula lala kuyate ako obla yinete mene kofe mi metalike yafuma bala defile la okashwa kanundu lala kuyate yafuma bala kunu koni defile achama akera ako douane maukume ala protection civile maukume ala lala kuyate mi metalike kasobo ulu la kuleshi bawo be ala surveillant de prison unke pritani fana kume ala ama SNG maubala lala kuyate onu onyongo chama lala kuyate nunu bla yinete mene kofe jamana nyama ko nikelenga korofota ale ayira kafo ni tare ye akoni lala kuyate aka yafuma bala siri kono ala bana ka miri anita shikerengenge kanyeshi president Modibo Keita mo lala kuyate anu ojew ulu munu ngone ngere sababu bi kasiga anga ulu masiri tabawo ka abara ni kanundu ni bibebe o sambiora ani duruma général d'armée Asimi Goita kafola akodala kuyate 20 janvier akodono mimbe ke muguri donye konga dono minga ke miri ni tashi kanyeshi ulu masiri tabawo mandala kuyate munu me clear ani yafuma bala mimbe suni kungoche wala sa kasiga awni ambulo kuno fi tanga lala kuyate akuma te bafola kuy nga hakili be ato dafa na niya tagalage dakurunya kile kunu 20 janvier ado anyana mala mali jamana fandana bla jenefe Samaira ufona ko fe amu faraka kunu 20 janvier kene ka fana ay ka fo jamana kuntigi ay kele ke na foma ko Arsenal o dira génie militaire makunu lala kuyate anyele be ma jati kuma te ne peta do mambe joni ngachi lawo ay nga ba mano kuma do koni yafuma bala jume koni aisa otesa ai feni bitoka bone kunoka afocho be bongo nesa afochana fokana ko koni kunongo ya willa dunungoro nofe ko abe do muru jagula ba fo woro ni ndefuyi ba fe ka fo keleke fe munu ndira kunu ni lala kuyete mama ke karatoyi eta de mamme yere bla yere la ka fo kibi pete aiwa bashite aiwa famla o yoro ndo Samaira ola sana esor bla ami independanta angota la independanta Samaira ni metalike amtanga bamako panguru jigi kene baka ni oye president Modibo Keita tokola panguru ese yeno tege dara nyana minima fendoka meti jofu klo gramunta an durubo ngona tume ko tunda na Londres jamana alika kibare ayira kafo mi metalike yafuma wala ni nyana minima fena ako lala kuyate nakadi yafocho mina gramunta aninani ngori biwuluvla anifla lala kuyate kanabisi ako mako kusi odo ako okungeme ka asebe koroni ka masiri ni ka adogo lala kuyate yafuma bala tomati dans 24 boîtes de conserve de tomates ojumé logoti be mara boîte mun ngone na fonni na su ina fo logoti boîte no fala lala kuyatere ufleka olude mwa aninanita ninka yafuma bala ni nyana minima feinta nika yafuma bala amasiri lala kuyate nika laba ka adogo oboto kono lala kuyate wala sa kasiga yafuma bala anga maunu ka oban o hakili kuna lala kuyate nga olu nyina meka fo lala kuyate yafuma bala kono mi ngoni yafuma bala ni onyaga dara shugo kono ako mimi mfu yikulo chite fenge ula lala kuyate osiratika
la mimi osele panguru jigi keneka cede munum be Lala Kuyate madama duaniu Lala Kuyate fakasi yaf mabala yaf chomina OSS mauma Lala Kuyate o kawli ka jo kira swabu kasiga tiga da yaf mabala ni bara inka mini akun kunshimiro ma odeye oyom uniye nakadiye afo Londres aku Lala Kuyate ke wala mingo flaka ke abi ayira ka fo alibi Lala Kuyate kulumi sigi me wala sa kasiga nyana me fo kala ba malba kono Lala Kuyate ka fo obe chala na manya Lala Kuyate obo chokola ko nibe taleke mina odeye o ka bara nyadonyi ko ka hamakle jige ka fo titibu ka ofe Lala Kuyate okoni amamme fana oyetiga da mado fana kai Lala Kuyate mi ni ubela jene fana ni o ka bara fana te dobrai kasiga nyana me fendu nuntane ka yanga ba malba kono aku Lala Kuyate ni atagalage ulu koni mnena ne kalaba ku solo katana ayakirti la mgonye koro janko barami ni ukanga da oka Lala Kuyate unada oka nandame ola uma bona Lala Kuyate nyana me feme yoro leko eko uteyi haramude shaka traveri ale da ya fasiri kosebe Samaira uko fa amito eni pana kele ngono mimi talika anga jamana kuntigi la general d'armée Assimi Goïta ayela selimi ke kasanga ni 20 janvier samba flani mugani woro nyene mali fana doni nyefo albi Lala Kuyate albi ko mina otobe yo kode ya fo chomo mina kunu ba maliba anga wulu masiri tabau Lala Kuyate sambi wora ani duru o sorole o fe nyene mala onusu ja anu odamu odarajien fandana bla jenefe ako Lala Kuyate ni ya atagalage jamana kuntigi jamana nyama Lala Kuyate ni obetale kesho supreme des forces armées la Lala Kuyate mianga ke fama general d'armée Assimi Goïta Lala Kuyate aka la sele konana akoni ayenye foli chama ke ako Lala Kuyate akoni adafo lamina odeye kasiga alibi jamana kono donfo okamunyu ani sawalila Lala Kuyate omingira sababu kasiga yafuma bala bi amedumina okase Lala Kuyate akoni atagalage na manya ka fo jamana kono dongo no kera munyuba ani sawali bayi ako Lala Kuyate jamana nyama ofana ka sekoni damaira miye ako ona oke osiga tiga la general d'armée Assimi Goïta akoni ayi nyefole ke fen chamana ako mi metalike kele bulu kro chamana unité kro Lala Kuyate ako ulu chama sigila senga koi ko nka Lala Kuyate albi samba fla ani ngono woro kono ako Lala Kuyate ni ndoma fara o kan fente bo ula ako jango kasiga jamana kono dono obulu kono fen tangana ko kishi ako kele bulu kro mi metalike unité kro Lala Kuyate ako ulu na sigi senga Lala Kuyate kafara o kan kele daga woro mi metalike kauna ako Lala Kuyate alibi kankuro fana ulu na jo samba fla ani ngono woro kono ako Lala Kuyate o yoro doy o yejuela ye Lala Kuyate nyuro be ula faka se kono buguma Lala Kuyate ni ya tagalage ako abege subabu kasiga lakana ne ka suruya dugu kono mogola Lala Kuyate ni atagalage katema obla jeneka mimi talike ya fumabala alibi kunu 20 janvier kono jamana nyema ya foto mena jeune militaire mau Lala Kuyate keleke fendo tara kadi omo Lala Kuyate na kadi keleke fen anyi yele dama abesira karma ne vina Arsenal abi ma farka shire ce ni filmu ntante ntogome Lala Kuyate ninga labaka otako di anga jeni mauma Lala Kuyate ko oye tare Lala Kuyate janko anga siga anko koda jugo ko ala jugo munu na me ambali anga munya ona Lala Kuyate kana siga oka jago yani fini ka foko una o jago ya sinzi ba mali ba kono ako jamana nyama ko nkale ngano ka fo oteke Lala Kuyate wa jugo ma kumbo yoro una suro wol masir tabado jo meyi odi siga tigala keleke fon ko ne mbala kana sanga watibe jango kasiga anga jugo nunu ko shila tunu Musa Bilali Sidibe ali da ya fasiri anya salo ka bokana bla kono Samaira ali bi amedo ka anga finiti guye 20 janvier chama be ala bula ala ku dana amina ala ku fanga tikele ngo ami Samaira o la me nouvelle horizon angota anyota iba ka fo mi metalike anga finiti dola ni o commandant de l'armée malienne Amadou Touré ali ko milena kabi décembre kalo sa mugani wolonvla samba flani mugani duru bananzole ni oni bamako chete berebo nga aminele ayira ka foko ni wati labanu na aye jado bla jatarala ni metalike chokoroba yere sigilendo ka ye ka fo fentala aka kene anina minena amina bawu fe ka beni sibiri doyando yi desamkalo klem ngoni wolonvla samba fla ani mugani duru ako mimbe talike nouvelle horizon nyeda kura Lala Kuyate kasane oka bi fasiri o manana aka ako Lala Kuyate atoka odi komanda
Amadou Touré Lala Kuyate ako ya fo cogo mina akoni jatigalo ke ba do kono kunna me akare ko shimo Lala Kuyate katunu aye mama ke ala ka ata fando Lala Kuyate amnero mina odeye aka furu ye banazule ka ofi Lala Kuyate mi ye kibari aduma yi jambe kalo klitane flat mene samba flani mwani woro Lala Kuyate kasani jatara do ye mi fini fana bolo sanfe Lala Kuyate kerengere nyama akira ka beninte na do temene yi mi metalike komanda Touré la Lala Kuyate akoni aye ayira yira akanonyo na kayira kafo alebe nina akozala Kuyate akala selu kona aye ayira kafo alem neni biche majugu nunumve ako bashima ale soro ako ale kalama ale washi Lala Kuyate akoni ye atagalage alabana kayira kafo ale mineto akelema minede bo Lala Kuyate alene adogo nemnena Boubacar Touré ako ufana be ale dafi faga si aneve ute adendo yiwa son neve faga akorake akoromso de son neveu, les filles de sa grande sœur. Akole la Kuyate faga sa koromuso de anu fana kumne menyo fe no Justin Dakoye akone no bla jene kono me bi akole la Kuyate kalama nunu shi be washide akonga olu kono be mi ngo nyine alibi jango la Kuyate do se ka fracha suru kande deme ani la Kuyate jango kasika olu kanabla ka boy jugu nunu mbulu la Kuyate o kasika na somo soro jango kasika na malide bla jene soro kasoro obenina la Kuyate ka akliji ka fo okumnena mado fe mu muto banani ka Lala Kuyate o masika buna tike ukonna na kasika na uja soka tunu oyete nga jatara foni anaje ka fwale bi obenina odo Samaira kuna foni dumai amedo ko ka seginso ala ko teli amina rabbi Samaira o la mi so ardu bama ko ta na nyota mi metalike sungalo ko ni ale totora pango kele aninya wa odo on wati kele fana na ibai ka fo dala dumuni fenko ulu la hala ya nyini ni okum ko nana o gouvernement ko ni kele no ka dando osiki Lala Kuyate ya foto mena ansungolo cheto odeye pango kele anenye wawaye akola Lala Kuyate amunu be ni sundo mani awyi na fora abe aw jatike Lala Kuyate abe aw sira abe kira la baka ka fudumi ne ka owuli teliya mi bari be ne la nyi ka fudumi nyina eska fura soro nyina way kele ntakwe ini nyona chamado ko walla ka chamade be fara eka ulu ka sungu na fura ka ba fudumi odebe wuli akola Lala Kuyate o sira tikala jamana nyamao okunu wulika jola de na manya ka fo sungalo la horoma kalodo kalo barka madu kalodo mi ngona Lala Kuyate dala dumni mamanga kulengene oyi akudala Kuyate kalodo alabato kalodo ako usiga tigala mi metalike yanga jago ministry la aka korofo damnona akoni ye jigisigi de ke kanyeshi jamna kono domo dala ka gira ka fo bara kunu do nundona wala sa kasega nane fenchama ko lu sele kono faso mali kono Lala Kuyate jango munum bedu akudala Kuyate chugomena kasega jamna kono do haklisigi akudala Kuyate usira tigala jamana aye nyura bata yaf mabala embola munumbe sara Lala Kuyate wala sa kasega fendu nu salo kana akudala Kuyate ni atagalage ministry ayira kafo ukafara ni watina amadu malaka fo tajiko ukagele konga obinata jamana nyama ko me oseni odamaira la Lala Kuyate chugomina yaf mabala dala dumunu nyumo kasega salo ka do ba mali bakono janko makobe sega jomununa Lala Kuyate ako usira tigala mi metalike ijaf mabala Lala Kuyate doni ana taula ulu baraba dobi ona kafara sorobo so ngana uka Lala Kuyate ulu na jenka obarake nyonfe ako urisira tigala ministry ko ni labana ka jamana ko ndon fo ko kura uka munyu ani sabalila Lala Kuyate kasangana watine ageriya uyi Lala Kuyate no ngoko ne dawa mate kulenga ola madama usungula ma ni klebe ke kongwana Lala Kuyate ni shuko ni suntiga na manya suntiga Lala Kuyate ni etiga sekera miye Lala Kuyate ebu sama dama usira tigala ayira ka fo 25000 tonnes de sucre au stock Lala Kuyate okoni memi mfuye obi sugoro toni mba mukandu obi un stock tampon de 25 000 tonnes de sucre a été annoncé par le ministre afin de garantir la stabilité des prix sur le marché. Voilà ça. Kasega sukuru songo akasega ke ambela jene sagoyi. Akoni atagalage. Kafara obela jeneka. Lala Kuyate il a aussi annoncé la disponibilité de 15 000 tonnes de riz. Une offre portée par l'interprofession riz qui était présente à la réunion. Lala Kuyate malo fana toni
15,000 o joli 15 batan duru fana la ko te kafara o kan la ko te ani fen chama wero janko kasiga kalo barka mai kasiga do herela ka bo herela ala ka faranshi kan amina ya rabbi amina ala ka fanga dama amina kasiga batuke ala ka furdumu ba amina non te ne ranyala ma ay furute ka son furute ka son de ere ne ko ni ale ne ji ko ni me kle ko mi woni ni erkele ga so ma fem blanda furdum te so ay wala ka furdum sama era wala mi les écouta wele kuchala nasira ibai ka fo wele blala chedo fanama mi kunkele ndo ka nyana minima fe o chama tumale bulu lala ko yati 120 briques de chanvre indien abebe odema lala ko yati kuchala ba pour la kaw ako ni yef ma bala jama kondo la dunia ka fo ka beni janvier clo cleta ani duriye samba flani mo wono woro tewa ako oluye wele bla kamele doma kamele mi ni lala ko yati nyana minima fe mi o kwa ma chambre indien o brigi keme ane mo kume abolu kuchala miangala pari lala ko yati ako mi metalike ni makofole na ako lala ko yati ako ne amena kimina odi lafiala ye ako lala ko yati amina kuma ya soro abe labauna wasa kasiga fien duru jango kasiga efere nunu nika ulasa ko blaka na otaro la no oyeba makoye ako lala ko yati police la ko la bana ka ira ka fo ako nyana minima fe ngone huntame abulu nika laba ka sebe ko dogo lala ko yati woso patate otere patate douce ojme woso tere Odo. woso boro la ko te ayi boro de ke woso ngono ni kala ba ka dro nunu bla fa odu malala wala sa ka siga mawo nyana mini la ko te ale nyana ka fo polisu bu ka barado o sira tigala o kono sira ala che nyere ato damne ode ayi ajamu oyede abu jabate wa anasura abu jabate maka pa ko na ka mayake lala ko te ako sambisa ya residu ako no wale fe wele blalama lala ko te ni katika ka kuyi ka salo katakiri la mgonye koro uluwe abla mana depo la ngami na soda ga nyinu to nundu jango lala ko te anemunu ma ye baraga nyala ulu kasiga salo emketa ale da ya fasiri samaira ne ana abla ya zo anga abla to te jilimso kana tote mala yado odo anga ango bla rena ya ana ta sega na fiabo donna ka soda ka do odo dala sona ni ata lage aywa tezara deje ne tezara de ka kenya ani lafiya sabati bela jiri farkuru la akadi kojugu media garan baro de nyaga wa bela jiri ni da wala ni le ni kabantora bela jiri mi sodia nuko jone starire mais awa kuma na chansa me de stari me kadi wa me dumuni tinya ne de lezarai ne kadi demisanu ye wa mokokorobaw kerebete ka auto ne minina abaw kolo sigi ka o modia o de yato ne kadi demisanu yo kosebe aw yɛrɛ fɛ jumɛn ka di ani jumɛn bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de stari n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye lala kuyati samaira maka pakolo kuna ka mayake ako bitain kanko ana fereke ala ne o de fo ngoma kamindia ma shedia kam so jogodi tendo ngamela sonama na ala sonama obe sabati shini nyankuma oba sura kan akoni segeme adnokorola ka ke geje no manya ka fo bo chokola ana dojemka akunflana kono odeye anga du kono ko okibaru yi société kunu angme 20 janvier la antumbola de amanu uyifolo wala an lawra dugu kono kasika ta jama kondo do nyininga dala ko te 20 janvier yere la uyi hakilna min soro ani kasika duwo mununge o ko lasi yado odo aya o ma folo hakila o ye sako holding odo ami taka sako holding ma nyema ale min soro ko keso mo samay amola gana nala sona ne Elhaj Mohamed Sako ne société Sako Holding SA nyamoro ye amero me ko bi amero me abi ko mi ga boni ko bay mali kono bi o ye 20 janvier fêtier
anga feti fara fara nyonga parce que amero mena bi baya vi kanga feti sera befe do bala borla siku bala duminu bala encouragement bala katanga finitigu yoro finitigi senga bali nyina balu ndai eni nesigilimbe bi ni kena ka seka ninga be janvier kola parce que en la kanalendo en la kanalendo sera kendron de fait finitigu wala kana alaka la kana ko fe sankoro ube ka on la kana kile koro ube ka an la kana fiye koro ube ka on la kana o ka demba ya buko o bangi ba buko o balma buko vraiment dante mali sur rasoula jan fami bolo dara mali kama depuis wati jan fo bi mali ka armée ay mali deun deme no sey no fangay no hakli biyama jamana mi kono jamana yere nyamo o finitigi avec lakana nya do kosobe so rasu bunu ga feti bina ke no 20 janvier onu ka nyamo o finitigi donc vraiment ko fu ko wali nyumando o ka demela kata armée yoro o yere ma horo yasro o ka hakilala o yere ma horo yasro o ka demela kata o ka population yoro o yere ma horo yasro o hakila mais amaba chama kera chama be ko fe pour que o ka yere ma yoro tol tal soro fa nga mbolo di yoma amune civilu ka sura su deme ku la donia kuna fuli telemana kaseka jadi kele kabo jamana kuna so rasul joro ka bola mais amba ni ala fe alimi ala madrika jingo jamu kasnoko amba ni ali ala fe ali ala mi kele ni flananta la amba ni ala fe tukum ala mi an kuntigi muhammad da katla ka kanu akake muhammad kama sallallahu alaihi wasallam anga jamana maliba akama kuto amba ni ala fe alimi inanta irana akasa chama ira ana ni herei surasi mutura kelala utaraka musumu nto utaraka demu nto alaka denu balo kofe alaka musunu nyejiche ni alaka hine mbe wole kase bema surasi demu tura ni uka kalanko gelalendo nuka dumuni ko gelalendo mo te munundo mba ni befe ma ni se fitini bi iki miri ka foko e de umbe heremina e la karana de mo do fe fo ni tura donc de munumbe o muso munumbe na be munundo akala senyoma dorome kilimando ba kilimancha ka wuleta ka tu serke école taula cellula ikrefa mo min beni sorasi musudo ikrefa mo min beni sorasi dondo aya ujija nyeji kana bunyela ne bodi yini mali opérateur befe mbo yini mali barakala befe ala ka sanwre irana sanwre mi wati kile o kasro mali armée o ye mali région bemine kadi malima ka mali cercle bemine kadi malima ka mali arrondissement bemine kadi malima ay gelea munu sante benen kono amay ala fa ka gelea ira mali kono diushila ka présent la transition fo ka barkada ka woni mando ka ministre de la défense fo ka premier ministre fo ka CNT fo ka gouvernement membre be fo président général fait bi no be jamana de para kono la président de Melilla ka jamana en bobolola ala ka be bobolola
Lala Kuyate. Samaira. Ni hunye ya maba ya focho mina. El Haj Mohamed Sakoy. Andona alibi odo anga du ken hokmana. Kosebe. Anula kasama. 20 janvier kono. Aya hakilina dawo. Ode ne kala baka du oke. Kosebe. Kanyeshi ya maba la ba malbama. Ayi wili fana ke kanyeshi bema. Odo. Hakili to sora simu nunu bina umso nu deuna. Tiando. Ube sigidia kosebe. Odo. Lala Kuyate. Ameta du 20 janvier komo konana. Kosebe. Bela jenena ka 20 janvier ke chogodo. Wala ke chogodo. Lala Kuyate siratigala. Kunu anya ye ka fo ambalma chrétien ka bo bangoni église mimbi la ko yate uluka 20 janvier ko butu nyana maya kechogola mi la ko yate abe ma miri jaya Allah odeye kata sotuba kaburudona kata brigade gauche kadi kaburudon commission maoma ko oye uluka 20 janvier mission ya fanayi Samaira tetemo o sia tegala ama kanufio o ka tema anyina ma ko 20 janvier do en fana ye o ka folo ni o ka shifinga ka nyama ale mi sura kalasi Pierre Jabati amo nyama da kasoro ka singana odo la son akilna mi amblanna afemba folo ye oye ka Krista kibaro duma jense kayira ko anyi matiki Yesu tawi ana fana be sigida la fana semido sigida barawla nga jatmine bawde ato anyi ni barada mine parce que sante meno na ya ko samia watula biriki kumbiso wadete donc ni mo ko na sutural ke rola baye ko birki soro kun kagele ko sebe ansana siga miri am sega mundi ke warsa ka demendo o wakilnaw de nanani be an jatmine ko akay nan sira kana don non ke ka fara munu minanayi abi deme ke ko sebe donc wakilnaw be de asto an sigira ka amiri kan activité mbla 5 ans ame ala fo kabini bara indamena foka 600 ma abi ka tanyeri amiga tanye do bi ka fara jama kan dongodo sanwo sanne amba ke amba ko do bi ka fara jama kan wala me ala fu kosobe ani mogo be na andeme fana mogo be bo fan chama fe kan andeme ni bolo fami jiwye dumini fami walsa ka barakalo barka kroya vraiment abiga ampler soro kosobe comme inga kuma dame na nya fo chomina ke kunyi ka kibroduma foy kibroduma in fude ani ni yantagale yan kaburdo yan be dayoro de amba ke fu kan joro fana yira kayira ko an fana be sigida la an fana semido sigida barawla Lala Kuyate Samaira ko kaburu ambe ga yoro yi eso no ma okumane ega yoro jume nga yoro te kana foyi aywa amon ba do mani so me pelay kaburdon kana afoya na kunga so yi sasa Samaira mani ambega etage de bejo kaburdon ko ay Samaira kana afoya mani nunu kumara ka o etage brigade de gauche ala be hinane na kana tunta kono bashite Lala Kuyate hakilate ni ko sebe Samaira ni hakinna nyuma ni kanga fu kodi wallahi Samaira nyene maya ni na da mata kulledo anga hakilito ambalma daliuna anga do ka fo ambela jile laban ya hindo o yani ta donche yake kanye lala ne ala ka wele seri fana madomi do fana na hakilito no ta nya ka fo anga kabudo magobe na de Samaira Lala Kuyate surtout brigi ko sebe na tara janajala Lala kuma dola brigi ko gila de bi mamudu be ta kabudo na kacha janajala wati o ba seriyawo yaro rebu maulaw odo kuma jama meta iba ye kafo Lala Kuyate ali brigi wal mo ba fo ko kana brigi karkari wal man min tora aya ta na pour que mo ga se ga soro parce que briko gela be na ko sebe do ni mo ya hakili soro kuma sadik ka tafu ko ta brigi goshi ka di mo ma te fu falaki Lala Kuyate ko oyo oluga se ko ne damairai la suga fetila ko bo fana ga mugurira Lala Kuyate o ka pasteri Lala Kuyate afran me keneka yaro pasteur anta alinye madasa ale min fo o ko ni sonjai ale fana min sura ka fo sani anga se kaburdo commission mogoma anga pasteur talage na la sona ka ni haklinata ka barake obe moko ni sondia obe moko sewa sabu ka nyenama yako fo yoro la miye saya yoro yi wala manguni yoro yi o e fembai ala de nyenama ya di ama ola o nyenama ya min dira ama amba fe ka o nyenama yako fo yoro bela amen barala sango 20 janvier ame bokan barenke me fuli bilbile badi bangoni église mokoma bon angon be alaka kisi ni mi banana ambe amu frake mais nambe ani banana to ti fula mambulu nyana je ikala président yu ikala docteur yu ikala ministre yu be de labanje ya donc men barake bako fu e baran nafa kabun ko sebe nafa kabun imana ke mo modeli dunde mo ko be jobrikin na quoi
i mana kɛ mɔgɔ modèle don e mago bɛ jɔ biriki ninnu na donc a nafa ka bon yɛrɛ de. Nana Kuyate pasteur Mangayi pasteur ni Yohana Kulubali olu ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye olu fana bɛ kɛ o senkɔrɔ ni min banana ka se k'o furakɛ tellement u y'a labɛn Nana Kuyate nɔ i b'a ye k'a fɔ a tɛ se ka tɛmɛ nin kan Nana Kuyate a ko bɛɛ mago jɔ biriki la n y'a fɔ cogo min na n bɛ segin o kan biriki kɔni sɛlɛdo kɔnɔ Nana Kuyate o makoɲa kuma dɔ la Nana Kuyate wari bɛ k'e kun mais wari tɛ se k'a ɲɛnabɔ ye ay biriki kan ka dɔrɔn mɛ o bɛ da ye de o n'i tɛna kɛ wari kɔni kɛ biriki ka da e yɛrɛ kun kɔrɔ kori yɔrɔ nin kɔni tɛ taabolo ko ye Nana Kuyate nin tɛ diinɛ ko ye biriki n'i kɔni fatura ni i ka jɛnɛja bɛ kɛ biriki kɔni Nana Kuyate mako bɛ jɔ o la Samayira an m'an balima chrétienw fo ni hakilina in na kodi mɔgɔ caman bɛ ni fête ninnu n'a ɲɔgɔn kɛ mais maa caman hakili tɛ se nin yɔrɔ in ma vraiment an balima chrétienw hakili ye nin ye bi vraiment u kan ka fo et puis u kan ka encourager mɔgɔw kan ka misali ta u kan u ka nin baara ɲuman ninnu na Nana Kuyate walasa k'a kun cɛ misiri yɛrɛ ne ko misiri yɛrɛ y'a ye maa si tɛ fɛ ka fɛn in tɔgɔ fɔ a la tellement que yɛrɛ tɛ fɛ k'a tɔgɔ bɔ i da kɔnɔ ko misiri Sotiba Sɛlɛdo a kuɲɔ kalifa bɛ kulu min na jango ka se ka lakana sabati ani ayiwa a baaraw bɛɛ lajɛlen olu sabatiliba olu ye min sɔrɔ k'a fɔ ko in kunna e t'o fana y'a sɔrɔ ka na an k'o lajɛ an bɛ nin baara in bila minɛn min kɔnɔ o de ye an ka bɛnbaliya la y'a dɔn kaburudon min filɛ nin ye silamɛw dama ta tɛ dɛ an ni chrétienw de jɛlen don a la o kumana o min filɛ nin ye an y'a dɔn k'a fɔ an jɛlen don u y'o baara u y'o yira an na o baara de filɛ nin ye an ka bɛnbaliya la wa Mali min filɛ nin ye an bɛɛ de ta don dɛ anw tɛ se ka chrétienw b'o maliyaya la olu yɛrɛ fana tɛ se ka an b'o maliyaya la min y'a ɲuman ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛn kelen kan an ka ɲɔgɔn minɛ an ka baara kɛ n'i ye kaburudon in to an dama bolo a tɛ ɲɛ dɛ nka n'an farala ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma fɛn o fɛn bɛ yen n'an mago b'a la a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ y'a dɔn an ka baara fɛn o fɛn bɛ yen n'an b'a kɛ kaburudon kɔnɔ an bɛ ci bila Pierre ma Pierre Jabate an mago bɛ nin ko in na an b'a fɛ ka nin ko yɔrɔnin bɛɛ la ko in bɛ ɲɛnabɔ mun y'a kɛ bɛn ani kɛlɛya min bɛ an n'u cɛ ni hɛrɛ tɛ a ma foyi las'an ma ni hɛrɛ tɛ o kumana an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ka dugawu ka u ye Ala ka n'u jiri Ala ka n'u sabati wa hali bi u k'a dɔn k'a fɔ baara in a b'olu de bolo dɛ olu min ye denmisɛnninw an kɔni y'a dɔ kɛ olu min ye denmisɛnninw hali bi u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin ko in na biriki in b'an dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de n'i ye biriki a bɛ dɛmɛni min k'an na anw tɛ se k'a fɔ ka se a dan na Ala de b'a dɔn o de y'a to anw bɛ dugawu k'u ye dɔrɔn sabula a b'an dɛmɛ ka se hakɛ min na anw tɛ se k'a fɔ ka se a dan na jɛnɛja min bɛ kɛ tile kɔnɔ maa t'a hakɛ dɔn surtout waati dɔw bɛ kɛ suguba bɛ fa cogoya min na yan nɔ bɛ fa tan mais hakiliman de b'a dɔn hakiliman de b'a dɔn o kumana biriki in b'an dɛmɛ kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye k'anw dɛmɛ wa a bɛ kɛ sababu ye k'anw ka baara fana nɔgɔya anw ma o kumana an balimakɛ dɔ tun bɛ yen san o san a bɛ na ni chrétienw ka baara bɛ na a bɛ taa namasaw ni fɛnw san ka na d'u ma ani jiw ani boisson ka na d'u chrétienw ma o kumana bi a bɛ lajarabi kɔnɔna na n'o ye Mamadu Hawa Gasama ye a bɛ Kuduwari a bɛ lajarabi bolo o kumana an bɛ dugawu k'a ye k'a ɲini an balima chrétienw fana fɛ u ka dugawu k'a ye adamaden ma bɔ fili ma dɛ o kumana lajarabi min y'a sɔrɔ an bɛ Ala deli Ala k'a kɔ a la Ala k'a wuli ka bɔ a kan ni hɛrɛ ye ka n'anw sɔrɔ an bɛ hɛrɛ la Nana Kuyate Samayira an bɛ nin dugawu minɛ amina yarabi n bɛ dan tɛ mɛn jigila ye o y'o ye dɛ kunun ko suguba bɛ fɛ cogo min na dɛ ko tuma bɛ kaburudon bɛ fati y'a dɔn awɔ o ye tiɲɛ ye surtout funteni waati ninnu wa maa sugu bɛɛ fana b'a kɔnɔ ko waati funteni waati ninnu Nana Kuyate i b'a sɔrɔ kaburudon falen don tɛ kosɛbɛ ko waati biriki ko a ka gɛlɛn ni diɲɛ fɛn bɛɛ wallahi Samayira samiyɛ fana fɛ ko biriki ko ka gɛlɛn ni diɲɛ fɛn bɛɛ kosɛbɛ a ko don o don jɛnɛja kɔni bɛ yen o ye tiɲɛ jɛnɛja yɛrɛ kelen tɛ bon a dun bɛ kɛ ni biriki de ye wallahi yɔrɔ ni biriki ma sɔrɔ ka taa a dɔw la a bɛ kɛ magosa ye dɛ nin ko nin ye an balima chrétienw ye ka bɔ Bangoni église la wallahi Nana Kuyate kunun nin fana kɛra olu se kunu damayira ye 20 janvier mais kɛ hakili lajigi o ka fɔla ko nin ye o a tako 19 ye u b'a kɛ san o san a daminɛna depuis 2007 ko ɲinɛ san 19 ye 20 janvier o 20 janvier o b'a kɛ Samayira k'u ni lawudutigiya kodi wallahi u kan ka fɔ a la min ka bon n'a bɛɛ ye u ka kɔrɔfɔ la u ko kunun ko sera ka birikiden 3,000 200 ani 29 de gosi non Samayira olu se ko n'u damayira kɛ 3229 a tɛ tɛmɛ o kan briques e b'a dɔn maa joli tun bɛ yen wa ko maa 100 ni maa 97 cɛ ni muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔw
ko bela jine kumbe so en balma chrétien nous c'est goké kodi donc on va ir à 20 janvier kabi 2007 on va 20 janvier nyana ma chugo deni voilà ni yo boye rashila wesa oto sanjule atoka cha don sandana ngondo bole shila oto te bereza atoka cha don ame brigi goshi ndamine ni yo boye shila la gwete adam nene era kumbuno fe 2007 wa sure era buno fe wa sure bebi wa sure era buno fe so diga duma ebi mu era nyini chena la gwete mo foko walimando na temonoka ame akunche ne suko nai kodi samaira anya fongu kuma ni mam to kata munu sugu fana kono asubula ala ya nyini ngalike jangu sungalo era to manja o strategie fe ansira le muru sugula we wasulu place ay mi soro yangu fana nyamara obebe ne to wa namna ta jalu ne be orange de feri no le muru bay bo le muru ko be la ala ya mina bo le muru ko kacha sugula doni mais ça le muru be ka dogoya ninu amega mu fere sa olbe be wasulu amada na kolu barma no bana amena wasulu na ani sigasu me sa me wasulu ni la bo gele ambele mu ko bara kono bo dima fene do funteli kajuwali ma na karla kana yan ga seya do be tiala bo perdi bala gagner bala ore de gumbanga doni do be tiala mobili ko fana gasi wali ko no pase ko gele ya doni no le gele ya banga bo wele kamba ambolo ga se jamana nyamgo ma parce demeni mba ambe demeni nyinu fe bo mobili be mi e firi ko yi kontilater la manunu du sura ko do yin ga dama akara fly akara sabai anna mbo bo nyon koro o kata takana bo be janye ku sebe parce na bo kono funteli barka be dogoyama anyu mambe sima fana bo ambanga client fu o be sani kan ku mo ni fo anga jega de be nyon bolo o ka basi fo ite sama ambe jamana fo ka jamana kuntigi fu ala ka nga jamana suma ala ka hen badindo ala ne to am sidibe nebe baraka skura la wasulum place la bo sani wona ngoterati aka no ni wati aba ba wona bara wasulo ya atanyulo be an murbaw be yere nyambula variété nyuma unitu aka no sisa bebe se ka tayoni andama kaka berila foni masea abo baro bara gele bala fo no ya bala wati do la abe no ya wati do la be gele sa ko ne bo ne ka dugula be na facilement non ta segi fere ni se boroi e ba sambora ni se segi ama kontedi e ba sa ka segi la ta fere abo awoni me sugula ni se da ka chala fe e bi garziga soro e be ti garziga fene ni nala awoni nga baranyu lala kuyate samaira genetique barabla jene yoyi gele abala no abala odo na manya ka fo be gerezega nyine barala osebe odola ani de nguteba imale murutubu kala nyine me onyome ko mobili firigo ma de nyine ngaduma mobili sumale mimi si o kale muru mine ka bla akanache oiche ula parce jide do samaira jifene do tieni enkuyi odo abetoli samaira mere ona mabeja jatimne jumenge sugu nkonnana lala kuyate ya fo chogomene ni atagalage suku konnana lala kuyate ma do de bi munu ngoni nganyana ma beme ama madama ambaw lala kuyate amu fofolo amu sebe korofu ko wali mando cheni yerela lala kuyate ntere arege cheka achenyo tanu oteke musui lala kuyate suku konnana bi baye kafo ambaw de jora kabu ko sebe madama esira yoromina lemuru ni logo fakasi nakadi suku ngura yere ambaw de jora kabu ko sebe Allah nala ko depuis fajiri ta suru ubi wa ubi klebe de keto chokola nala ko te ola ni oyi dama ka shika ka foko de unu gele be oka ado nala ko te o kan Allah getele ala siko ni damara mi make ola jango o ka sika ke oyi baw no sinema obe ka dobo baranta yana o fana ma siko ko tigada o senga ko liye musowi obe ka wuli ka nyini ko chew deme ka deun deme ka kla ka deun ga sinne sigigla ka jamana yere baw obe imposara don nala ko te
jamana fana ka sɔrɔ yiriwa Tiendo. u bɛ impôt Donc o la u bɛ mobile transport o ni dɛmɛ ka kan awɔ ni dɛmɛ ka kan awɔ Samaira tɛ tɛmɛ nin kan o don hakilila waati bɛ ka se Tiendo. i y'a bɛɛ fɔ ka ban o don nka sani an ka fara ɲɔgɔn na an na foli kan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an kanubagaw ma o don wa awɔ Tiendo. Nka sisan o sani tun ka foli kɛ e tɛ clip filanan an bɛ se ka dɔn nage o la clip filanan bɛ yen awɔ an na kɛra miniti 2 ɲɔgɔn ye i y'a dɔn an ka clip filanan an bɛ dɔn nage o la Tiendo. ka sɔrɔ k'a kun cɛ an ka taa clip filanan ko di o don Woloma bisabu mani vi siravenye Anga woloma bisabu mani vi siravenye Anga woloma bi mani vi siravenye ba fila luyo bega ya fama mani vi siravenye ufa fila nu aye ya fama Nekaramo alu bega ya fama mani vi siravenye madani bekuma mogoyaka woloma bi mani vi siravenye amajega nyawa woloma bi sabo mani vi siravenye iye mani vi siravenye numa vonya na bi mogola bi mani vi siravenye fisiri wala bi mogola bi mani vi siravenye kanu nyoju bi mogola bi mani vi siravenye mogo mina kai kono kuma fonyana kikido la kuma fonyana imani kodo tumamina obigindo iraje na bi mani vi siravenye ajega wa woloma bi sabo mani vi siravenye ibi mami demme akagwele ya kono ko boga sengena obana ere soro kele baga tola deme baga ko mani vi siravenye ajega nyawa woloma bi sabo mani vi siravenye uyezira bi magoyanye abinu mafie ki korofo iko otefenje magoyala aminu maya nyini fe niki sara jugumana otefenje magoyala angango kenyo woloma bi makonyu maundo yara ajega nyawa woloma bi sabo mani vi siravenye ni wari bi fetuma minna inofe mogo bichaya ni gara daulati ye inofe jama bichaya ni ala ye latigeli juge kiga wari bana kiga daula bana iga mogo bi yerege iye numa yaga minunye ibi dolu kuma kamme Lala Kuyate Samaira eko ekulumba la kashe chenje mode pita eko ante aferege ka aden kerefe nala sona ngade kere yango shinana na anata katemani angamnu mun sare ko kosebe odo aiwa Samaira ya fotugumna mime talike anga sorasula akila mi boni oluka folika ebi barkada ka kunu anya ka fo utokola don kerenkere ne usigira ula sa Samaira anya be folike ka nyeshi je sorasibe ma anga je finitigi be ama korbo korla adam ne jamana nyema ala ka se finitigi be ma ambufu Samaira ka do ku ifana ka bara ala ka ke wasa amina rabbi ya rabbi ama ala ka se baya duma amina shufara kile ka obi wulika jomna ala ka fanga duma amina rabbi munyu ni sabali mbe jamana kono dona alisa ala ka do faru anga finitigi nu deme o ina fo Elaji Mohamed Sako ya fo chuguma anga aklito ukomo ko fana fana be ujigisi otara ka mununto anga aklito la ko sebe o misali nyuma ere jamana nyema ale ko flow la sango unu sefa war milliard tan wolovla otara ka du akila we belebele strategie fe ka bela jili fu maliko no maliko ka fefe kun sigile no ka jabaran so da ni sanga en korlala ka fo ni ne ka ran se ko e bijem ka ko ndala mabasike na esinirana am nyoko soro ni kene kele ngani wati kele na o korofo kele ondo kan no fetu ke ala ki yira fo ki wari mando ka yira ka fo korofo anyana medeli ka fo ye jem kanka kuma yesu ya frele la kuyati dafara lo kuma ani dafa kuma ama jigi ala fe ala kan ta ke dafa kuma yi ala kan o ke dafara lo kuma yi la kuyati
jate meme dele ka fo fana geleya na kadi afo ani akolo bina kolo flabe minga juna bayi bana ani fandaya imi yere ye biti choyala bana de bana doni bana ni fandaya yere ya do ka juna bayi ngala ko yati aha aflabe bela bana bina fandaya bina no etenga jugere de aflabe bela bi kuma ta me do ki ay amita kalfa alala awo aywa alam te kalfa basi gara de bisiu ni ya di mogo ma atina fo ko nsega ne bi wala menya kalfa tigila abisika ke lana ko yati afrabe so yani shiniche o sebe ala de ono fa ke mera bisika bo nu fana ma o ko na tuga do wala ma kalfa alala fen flabe da ko te minga jeni fen flabe fen bay udi Kenya ani soroi imma ye Kenya be nabi nga soro batte nyerela lana ko yati wala hamedu ke ala ka era kanye ala ka ya babala jimna basigi lana ko yati ka choro ban man fu ate sega fulla ka anaka demaya ko fo ko walima do no watina gulunga sigi shirifa meten haidara atame tamana Guinée Equatoriale amedo kai ka kalfa alama ala ka tana nyume ka sina nyumai ana tama do bla jene DGP ale bala ka ko kono wari shirif la muruge blevana aruna ale fana ya damne ame bla jene kalfa seti alala alam de kalfa che ala ka sino bla jene nyumai la ko yete ula e sigebe kenga bishuina 23h30 30 nene e shini 10h 11h aminyon so ka kuran mana sono chama fula ka kle heradi ani an kan mabla jenema amina amona gani dei abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni ni infusé ka jikala ka ke teka unene Tiens mon père me gâte. Mais ani mo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye te ko jar te zara te o ka te de abi sambe sababo ni te wore be ni de ya la kura ka sagi kana na ka ke ko ko wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kle quoi appelez moi wa je ma on est de te o ka te la higa so za bole be fele fe ngade jama jara kadua ke te zara makele ngadanga mena budji e Allah farafidenu jara kadua ke te zara makele ngadanga mena mudunchi Allah te zara